Sikasso kao jagokelaw ani sanikelaw aw minnu bɛ occasion dumanw bɛlɛn ka feere kɛ walima ka sanni kɛ aw ye nin lamɛn. Sikasso Conférence Régionale des Chambres de Métiers ani SYNACODEM bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sugublon spécial dɔ labɛn aw kama. A bɛ kɛ Sikasso mai kalo tile 25 fo ka taa bila juin kalo tile 4 na. A bɛ kɛ Boulevard Hollywood sanfɛ carré fila min ɲɛsinnen don Maison du Peuple ma Rue Marchande kun bɛ kɛ yɔrɔ kɔrɔ min na. Sunkalo in kama walasa sannikɛlaw bɛ nɔgɔya sɔrɔ feerekɛlaw kana to yala yala la o de ye Conférence Régionale des Chambres de Métiers ani SYNACODEM bila ni baara in na. Exposants natɔ don ka bɔ Bamakɔ, Segu, Buguni, Kucala, Zegwa ani Bobo Julaso. Ni sugu bulon in ɲɔgɔnna ka dɔgɔn fɛn bɛɛ dɔ kɛbaga natɔ don n'i ka seko n'i ka dɔnko i kɔni. Minnu da ye suman ye, da dumuni, parlifini, sanbaraw, artisanw, jiriden bayɛlɛmanaw, muso masiriminɛ feerebaw. Hey, a bɛɛ tɛ se ka fɔ ka ban ni kɛnɛ kan n'o tɛ n daji bɛ n'an sara. A y'aw hakili to a la dɔrɔn le 25 mai kabiri sisan feerekɛlaw place hakɛ dadɔnnen don o kuma a y'aw ka standw maminɛ kabiri aw tulo bɛ don kunnafoni na. Stand 9 mètres carrés ni dɔw ko 3/3 o ye 8,000 ye k'o labɛnnaw ka wele siraw filɛ nin. Aliou Traoré 66 72 81 48, Oumar Cissé 61 61 85 85, Vieux 69 69 25 71, Mamadou Jarani Bekomako Franco 66 78 73 14. Sikasso kaw aw ɲɛ famana ka sugubulo min falen ye a dɔ de daminɛtɔ filɛ nin ye le 25 nin kalo in na wa a bɛ to senna fo le 4 juin. Conférence Régionale des Chambres de Métiers ani Syndicat National des Commerçants Détaillants du Mali jɔnwala baara ɲɛna.